Anga foli ni wale nyumando meka nyeshi au mali kono ani mali koka ani kumemba soro au munu sigile doko nyamada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Cherifla bamananga kunafoni na wala libina ko yemuno na mali kunga ani jien fangaro kunga ni akuma selenye anga jamana gouvernement nga babu sentigi noye jamana demission togola ministry fine aye akala dala kunafoni kana do sigi ka beni araba temeni utukalo klemuka ani kononto centre d'information gouvernemental du Mali la krengrene ala amdalay ase 2000 la ka bo sigida durnana ambawla dona ka fo kunafoni kene ya kumbe talike ministry kwa nyugoy labana mumbulo daru fe ka beni utukalo klemuka ani shekinyi fotmata ya kani anaka jatala babaketa anga je ka nyama da uluka soralum fe ni kunnafoni kɛnɛ min ni a ɲɛmaya tun bɛ Mali minisiri bolo minisiri min ka cɛw ɲɛsinnen don denmisɛnninw kunkankoɲɛw ɲɛnabɔli ma kunnafoni kɛnɛ yɛrɛ sigira ni hakilina min ye o de ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni o bɛ wele ko conseil des ministres hakilina minnu tara ye jamana labaarali siratigɛ kan ka o ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna gouvernement ka ɲɔgɔnye min bɛ kɛ n'an b'a fɔ ma conseil des ministres kunu ni kalo tile 28 a ɲɔgɔnye kɛra Kuluba a ɲɛmaya kun bɛ an ka premier ministre Sumelu Boyemɛga bolo a ɲɔgɔnye senfɛ dossier 7 gouvernement y'o de examiner 6 o bɔra an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale n'o ye ministre min jɔyɔrɔ ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛɛ bɛ se ka sɛbɛnta an ni ɲɛ cogo jumɛn ani an bɛ se ka kobaw boloda ɲɔgɔn fɛ a fɔlɔ o ye ka yamara ɲini gouvernement fɛ assemblée nationale ka sɔn ka ma yamara di juru min ni organisation dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko IDA n'o ye association international développement olu sɔnna o ni gouvernement an ye bataki signé o kɛra juillet kalo tile 16 o bataki musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 16 ani miliyɔn 333 a baara bɛna mun de bɛna ka n'a nafolo ye a nafolo ye dɔrɔn ka se ka jamana dɛmɛ an bɛ se ka fantanya kɛlɛ cogo min na ka se ka jamana dɛmɛ ala ma minnu ka sɔrɔ yiriba an bɛ se k'u dɛmɛ u ka sɔrɔ se ka yiriba cogo jumɛn donc o juru donna na a bɛ sara fo waati jan cɛ mais juru donni o b'a yira ko danaya b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que i bɛ juru don maa la i dalen b'a la jamana na i dalen b'a la jamana bɛ se ka a sara sigi o fana kɔfɛ gouvernement ni FIDA n'an b'a fɔ o ma Fonds international de développement agricole le gouvernement ye bataki fana signé o kɛra Italie Rome n'o ye Italie capitale ye o fana kɛra juin kalo tile 15 o fana ye juru de min donna Mali la o juru bi t'i jɔ fo miliyari 12 ani miliyɔn 41 o fana ye ka dɛmɛ lase hali bi an ka sɛnɛkɛlaw ma ka dɛmɛ lase sɛnɛ ma sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na donc o fana kɛra a sabanan ye jumɛn ye o fana ye hali bi baara ɲɔgɔnya la ani danaya min bɛ ani Indira Arab Indi cɛ n'o ye arabu jamana ye avril kalo tile 3 gouvernement ni an ka gouvernement ni u ka fond bɛ n'an b'a fɔ ma fond d'Abu Dhabi de développement an ye bataki signé ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka juru don an na fana o juru bɛ t'i jɔ fo miliyari 15 ani miliyɔn 988 o baara o nafolo bɛna kɛ min ye o ye ka se ka logements sociaux a b'a dɔn a jɔliw daminɛna a mɛnna nka ni sen n'a nɔgɔya ba bɛ se ka don a la cogo min na maliyɛn caman bɛ se ka logement sociaux sɔrɔ cogo min na o de senfɛ ni juru signena Indira Arabi fond sɔnna ka ni juru don Mali la donc logements sociaux ba 50 de bɛna jɔ ba 50 o de bɛna jɔ Mali kɔnɔ Bamakɔ b'a la k'a ta Kayi fo Tawudeni Mali région bɛɛ a bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ kɛ fana partenariat la n'an b'a fɔ o ma partenariat public privé an ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔ ani gouvernement ɲɛmɔgɔ o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san o san Addis Abeba o kɛra janvier kalo tile 29 protocole dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma traité instituant la coopération sur la communauté internationale africaine n'o ye mun ye min b'a to farafinna Union africaine bɛ yen nɔ nɔgɔya bɛ se ka don cogo jumɛn mɔgɔw ka taa ka segin na a n'u bolomafɛnw i ka bɔ yan ka taa Sénégal k'i to Sénégal t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Afrique du Sud nɔgɔya bɛ se ka don o la cogo jumɛn nɔgɔya bɛ se ka don min fana na farafinna ne yɔrɔ min ka d'an ye n'an b'a fɛ ka taa sigi yen gɛlɛya kana don la kosɛbɛ donc o traité signéna a ka kan n'a signera farafinna jamanaw bɛɛ fana ka ratifier n'o kɛra a bɛ lafiya don farafinna jamanaw ma parce que an bɛ kɛ kelen n'an kɛra kelen a ka ca Ala fɛ an ka continent n'o ye continent africain
an b'a ɲini ka bɔ dɔgɔ la cogo min na pour que jamanadenw bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ se ka lafiya sɔrɔ. N'an yɛrɛ y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma, o de ka fisa n'a bɛɛ ye. Donc o fana baara kɛra. Naaninan fana o kɛra, o ye juma ye, o fana ye juru ye tuguni min donna an ni IDA cɛ, n'o ye tuguni association international développement. O juru fana o bɛ t'i jɔ fo miliyari 12 ani miliyɔn 41. O juru jɔyɔrɔ ye mun fana ye, o ye hali bi sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ, ka sɛnɛ dɛmɛ, surtout sɛnɛ dɛmɛ yɔrɔw la. An b'a fɔ yɔrɔ min ma zone aride. I b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a dugukolo jalen don, Ala m'aw dɛmɛ u ka ji caman sɔrɔ. Donc o juru bɛna don Mali la, o juru fana bɛna kɛ nɔgɔya ye, o nɔgɔya bɛ ɲɛsin jɔn ma, o nɔgɔya bɛ ɲɛsin an ka intérêt la dugu kɔnɔnaw na, cercle de région kɔnɔna na, mɔgɔ minnu bɛ exploitation familiale kɛ k'olu dɛmɛ, ka tila ka fana entreprise minnu bɛ domaine agricole kɔnɔ juru bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, min b'a to an ka secteur agricole n'o yɛrɛ ye an ka moteur de développement ye, o fana bɛ se ka yiriwa cogo min na. Donc ka dossier laban, o ye min ye an ka projet dɔ bɛ yen nɔ, ale ka baara ɲɛsilen bɛ ka se ka bana jugu bɛ kunbɛn cogo min na Afrique de l'Ouest la. Donc o projet a bɛ baara kɛ Mali la, a b'a kɛ Benin, a b'a kɛ Mauritanie, a b'a kɛ Niger. Donc Mali ta la miliyari 8 ani miliyɔn 68 ni ma fili. Donc o fana juru donna na, o fana ka rectifier. Donc o de kɛra ministère des Affaires étrangères, ale ye dossier minnu la gouvernement ka examiner ko n'an y'o examiner ɲɔgɔn fɛ. Ala barika la gouvernement sɔnna a bɛɛ ma, inshallah. Halisa an bɛ to minisiri ka kunnafoni kɛnɛ in kɔnɔ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔfɔw bɛ taa kuncɛ waati min na. A da sera jamana kalata baaraw ma, jamana kalata baara minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasaden sigi la n'o ye élection législative ye, n'a kan ka boloda ka bɛn ni octobre kalo nata ye. Fatumata Kane ani Baba Keta hali bi olu ka sɔrɔlenw don. A lajɛ in senfɛ minisiri Amadu Koyita ni ale ye kuma lasela ye jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ni o ye porte-parole du gouvernement ye. A y'a yira ka kɔrɔfɔw la fɛnɛ k'a fɔ ko minisiriw ka dɔgɔkun lajɛ tɛmɛnen in senfɛ ko da sera sariya sen fɛnɛ ma, sariya sen min ni o bɛ tali kɛ député kalafili koɲɛw ɲɛnabɔli siraw kan. Minisiri min ye ministre territoriale ani décentralisation, a ye projet de décret bila gouvernement ka yamaruya kɔnɔna na n'o ye député kalafili kalata plutôt. An ka sariya sunba ko a kisɛ 61 na k'a fɔ ko député ka élection ye san 5, ne san 5 dafara a ka kan kalata kura ka organiser. Aya sariya min fana b'a organiser, o ko fana ko kalata gouvernement kan ka sariya ta ka kalata don fɔ tile 60 yan'a cɛ. O de la kunu gouvernement ka ministre des Affaires étrangères ka laɲini kɔnɔ gouvernement ye yamaruya di k'a fɔ ko député kalata ni Ala taara jɛra n'a ye octobre kalo tile 28 a kalata premier tour o bɛ kɛ. Comme sariyaw fana ko kalata la tant qu'il ma majorité absolue sɔrɔ premier tour la n'o ye mun ye, i ka 50,001 cɔri ye kelen n'i m'o sɔrɔ a bɛ tour filanan bɛ yala. Donc o de la tour fɔlɔ n'o bɛ organiser octobre kalo tile 28 mais campagne bɛ dayɛlɛ octobre kalo tile 6 a bɛ datugu octobre kalo tile 26 o bɛ bɛn juma ma. Filanan o bɛ bɛn novembre kalo tile 18 ma cour constitutionnelle ka jaabi kɔfɛ, tile 16 plutôt cour constitutionnelle ka jaabi kɔfɛ. Donc ni deuxième tour yera la yɔrɔ minnu na olu fana bɛ t'o la. Donc nin bɛɛ ye ka sariya batu. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni kɛnɛ in senfɛ minisiri ye foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma, ani kulu fɛn o fɛn min ni o tun sigira jamanakuntigi kalata koɲɛw ɲɛnabɔli sira kan ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ, wa ko a baaraw bɛɛ kɛra a kɛcogo la. Bibi na an ka jamanaw kɔnɔ fɛn min ye yiritigɛ ye, ale ye waleya min bɛ n'o y'a sɔrɔ a ɲaɲɔlen don, n'o yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'an ka kɔngɔdaw dɔgɔya walasa ka se ka dankari o waleya cɛjugu la. An ka jamana ɲɛmaaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu olu sera ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan. Sadio Siribe ni Abdoulaye Sogodogo an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ. Walasa ka se k'an ka kungo kɔnɔna jiriw lakana, Mali jamana a ye fɛɛrɛ sigi sen kan, fɛɛrɛ min n'an b'a wele ko campagne nationale de reboisement, ni o bɛ tali kɛ jirituru kan. Nin baaraba ninnu kunba ye walasa ka se ka jiritigɛ k'o bali ani ka se ka maaw sensibiliser jiritigɛ kɔlɔlɔ kan. Kabini les années 70 san kana sisan ma campagne de reboisement bɛ yen. Campagne de reboisement dabɔra mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔ hakili bɛ an ka kungo kɔnɔna situation, u b'a dɔn min bɛ ka taga bɔ a la a nɔ tɛ bila.
donc dɔ de bɛ bɔ an ka kungo kɔnɔ an ka kungo kɔnɔ san o san ni dɔ bɛ bɔ a la f'an ka dɔ turu min b'a to a kɔni effet bɛ nɔgɔya dɔɔnin quoi an ka jiriw bɛ ka ban kungo kɔnɔ kɔni bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ don o don donc ni fɛɛrɛ min b'a la o fɛɛrɛw b'a la faso kɔni y'a dɔ k'a la fana jama fana ye dɔ k'a la. Direction nationale des eaux et forêts a dankan ka kuma la nin kɛwale minnu bɛ kɛ an ka jamana kungo baw la a jubaju bɛ sɔrɔ sɛnɛ bagan mara ani ka taa sigiyɔrɔ la sigiw man kan ka kɛ yɔrɔ min na. An ka sɛnɛkɛ yɔrɔ don an ka bagan mara yɔrɔ don an ka mɔnikɛ yɔrɔ don an b'an dayirimɛ bɛ sɔrɔ o fɛn de kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na k'an to o baara la an bɛ se ka foro kuraw bin an bɛ se ka jiri an mago bɛ jiri la k'an ka sow jɔ an mago bɛ jiri la k'an ka ko ni fɛnw dilan an mago bɛ jiri la k'a kɛ an ka baarakɛminɛn caman ye donc an dulonnen bɛ jiri la mais an mago bɛ jiri la surtout k'an ka tobiliw ni fɛn fana kɛ donc a bɛɛ bɛ bɔ jiri de la ayiwa donc an bɛ yɔrɔ min bi kungo kɔnɔna kɔni a bɛ ka tiɲɛ don o don ka taa fɛ fɛn faso y'a seko kɛ ɲɛmaaw bɛɛ y'u seko kɛ service min bɛ yen n'o ye eaux et forêts a fana b'a ka baara la kabini tubabu tile eaux et forêts bɛ yen fo sisan mais hali bi kɔlɔsili min kɛra c'est que a ko in kɔni bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ de a tɛ ka ɲɛ jiriw turula ayiwa gaziw courant ni gaziw bɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ bɛ se ka tobili kɛ min na mais kɔlɔsili bɔra min kan c'est que gazi ni courant kɔni bɛɛ da ka gɛlɛn ka tɛmɛ lɔgɔ ni charbon kan n'o de ka nɔgɔn ayiwa se tɛ jama fanba ye donc min ka nɔgɔn bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma donc o de y'a to an tɛna se k'a fɔ mɔgɔw ka charbon bila mɔgɔ tɛ se k'a bila mais an bɛ ka jiri min tigɛ an kan ka dɔ turu k'a nɔbila kɛ. Colonel Major Sumana Timbu a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ walasa ka se ka nin kɛwale ninnu kɛlɛ eaux et forêts ka musaka sɔrɔta ka dɔgɔ o ma. Gouvernement kɔni ye fɛɛrɛw ta a ye sariyaw ta a ye service yɛrɛ sigi a kama n'o ye eaux et forêts pour que ka a kungo kɔnɔna in kɔlɔsi mais eaux et forêts tɛ fan bɛɛ fɛ eaux et forêts se t'a ye ka se fan bɛɛ fɛ donc population de kan k'i wasa don sisan minnu sigilen bɛ a tu kɔrɔ olu de kan k'a kɔlɔsi ka tɛmɛ fɛn kan bɛɛ ka i jɔyɔrɔ fa a ko in na environnement ye an bɛɛ ka environnement de ye ni adamaden n'i ka environnement ɲɛna o ye sigida de ye n'a ɲɛna a nafa bɛ e de kan a kɛnɛya sira n'a nafa sɔrɔ sira bɛ e de kan n'i y'a tiɲɛ fana n'i ka kɔngɔna tiɲɛ ayiwa i na taa ɲini fan wɛrɛ fɛ dɛ collectivité décentralisation kɔrɔ de an k'an yɛrɛ développer an k'an yɛrɛ dilan hakili la collectivité ɲɛmaaw n'a fɛnw kan k'o faamu min ye maire ye i ka dugu la min ye conseil de cercle ye bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ i kan k'i yɛrɛ dilan de yɛrɛ dilan tɛ dɔwɛrɛ ye i sigida in n'o y'i ka environnement immédiat ye i k'o labɛn ka ɲɛ i bɛ fɛɛrɛ a kɔnɔ cogo min i bɛ fɛn cogo o de don. Gouvernement malien a ye hakilina ɲɛnama minnu ta walasa ka se ka maaw kunnafoni ani ka maaw sensibiliser fɛn min ye jiritigɛ kɔlɔlɔ ani kungow tiɲɛni kan hali bi an bɛ se k'a fɔ ko a ɲɛ tɛ ka se ka sɔrɔ. ɲinan sana dɔgɔkun fila min dayɛlɛnna ka ɲɛsin sigida lakanali ma n'o de ye quinzaine de l'environnement ye ni a baaraw nun donna kulukorokaw fɛ a dakun fana tun bɛ tali kɛ ka se ka mananifinman kɛlɛ ka bɔ an ka sigida la barisabula ka da ka a ma ɲi sigida ma kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ o mananifinmanw na ani fɛɛrɛ jumɛnw kan ka bila sen ka se k'a kɛlɛ o jaabiw ɲɛɲinina Amadu Jalo n'a ka jatala Babakɛta fɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔliw fɛ. Tile 15 min dalen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ sigida lakanani kow ye ni u kama ko 15 de l'environnement a tako tani kɔnɔna tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ a dakun dɔ kun ye mana o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka laban ka sigidadenw ladɔnniya mana labaarali kɔlɔlɔ kunka an ka jamana kɔnɔ min bɛ se ka to yɛlɛma bɛ se ka don u kɛwalew la Mali fande ka dɔgɔ mananenw di ye yɔrɔ minnu na wa u kɔlɔlɔ dan tɛ adamadenya kan bagan minnu bɛ mana dun a bɛ dangari olu ka kɛnɛya fɛnɛ na fo ka taa se an ka jiboli siraw ma. Manani minnu ni a bɛ utiliser anw fɛ gɛlɛyaba de bɛ a la gɛlɛya ye jumɛn ye a mana ninnu tɛ toli sanko kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ gɛlɛya lase an ka sigida yɛrɛ ma a gɛlɛya dɔw bɛ boli fɛn minnu kan
o ye n'a fɔ baganw ni baganw kɛtɔ ka bin dun peut-être bagan ka munumunu kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ mana ninnu bɛ ka kɛ sababu ye ka bagan caman ni ka o latiɲɛ o ye dɔ ye dɔwɛrɛ fana bɛ se ka kɛ min ye mana ninnu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ na ni nɔgɔ de ye nɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jouer an ka kɛnɛya kan nɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigida yɛrɛ fana ni ka a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ kosɛbɛ donc mana ninnu kɔni vraiment on trouve que aujourd'hui jamana tun ye fɛɛrɛ dɔw ta waati janw na k'a fɔ u bɛ na mana ninnu layɛlɛma k'a kɛ manaw ye mana minnu bɛ latoli bi an y'a ye pharmacie kɔnɔna na a daminɛna nka a baara ka suma kosɛbɛ donc pour que fura ka se ka sɔrɔ a la o ye bi jamana kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la manani minnu filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen bɛ a matarafa minnu bɛ taa sugu la minnu bɛ taa bitigiw la minnu bɛ taa fɛn wɛrɛw san n'i taara i b'a ye k'a fɔ hali n'i taara suguro san a bɛ don manani ninnu kɔnɔna na il faut que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ fɔlɔ déchet plastique ye min ye u ka dɔn k'a fɔ i bɛ mana min utiliser e yɛrɛ fɛ y'a utiliser ka ban i taara bila ɲaman na n'i b'a dɔn i t'a utiliser kuma tɛ k'i bɛ taa bila ɲaman na parce que n'i taara bila ɲaman na mana ninnu o conséquence ye mun ye o conséquence ye e ka mana ninnu min bɛ bila ɲaman na a ka kɔrɔ ni e yɛrɛ ye ale si ka ca ni e ta ye i den si bɛ fara o kan ale si ka ca n'o ye i mɔden si bɛ fara o kan ale si ka ca n'o ye donc a jateminɛ an bɛ mana joli utiliser tile kɔnɔ an bɛ mana joli kɛ an mago ye tile kɔnɔ n'i y'o jateminɛ k'a fɔ ko mana ninnu ka kɔrɔ ni anw ye anw denw bɛ na o ka kɔrɔ n'o ye o mana kelen ka kɔrɔ n'anw mɔdenw ye ça veut dire mana kelen bɛ se ka san kɛmɛ ni mugan kɛ imagine o bo o kɛ e kelen ka utilisation la ne bɛ temps utiliser don o don bɛɛ ka temps utiliser don o don donc imagine a bɛ kɛ joli de ye o finish an dun b'a dɔn a kɔlɔlɔ ka bon an ka sigida kan dugukolo a b'a polluer a b'a tiɲɛ a kɔlɔlɔ bɛ se dugukolo ma sɛnɛkɛfɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔlɔlɔ bɛ se an yɛrɛ ka santé ma bana jugu minnu bɔlen bɛ cancer ni bana wɛrɛw minnu bɛ taa dusukunna banaw la donc olu bɛɛ ye bana jugu ye minnu bɛ sɔrɔ ni mana fɛn ninnu fɛ mana foroko ninnu ni manamafɛn ninnu fɛ mana ka sigida tiɲɛni a bɛ ka kɛ mɔgɔw jɔrɔnanko ye bi bawo dugukolo fɛnɛ tiɲɛna dɔ don walasa sɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ ka kɛ ka ɲɛ o ka sɔrɔla dugukolo ɲuman de fɛnɛ bɛ yen mana ka kasara wulikajɔw de kan ka kɛ jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka fɔ la donc mana minnu bɛ kɛ sababu ye ka kɛ mana tolitaw ye aw hakili la o de nafa ka bon bi Mali ma kosɛbɛ parce que déjà gɛlɛya minnu bɛ ka mana ninnu bɛ ka gɛlɛya minnu lase an ma a dogolen tɛ maa si la donc an bɛ se ka wele min kɔni bila dɔrɔn o ye hali bi an ka jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɛn dɔw bɛ yen a labɔli yen nɔ gɛlɛya b'a la parce que an dalen b'a la k'a fɔ dɔw fana ka sɔrɔ bɛ kɛ ni mana ninnu de ye a dontɔ u bɛ wari caman de sɔrɔ a la maintenant moyen minnu bɛ se ka olu lanati k'u wele k'a fɔ tiɲɛ dɔ a bɛ sɔrɔ kɛ fɛn min na a bɛ gɛlɛya de lase an ka adamadenya ma a bɛ gɛlɛya lase an ka sigida ma olu fana da don a la k'u ɲininka fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la o ka fisa ni sariya fana tali ye ka na cun mɔgɔw kan donc je crois que baara kunfɔlɔ kɛra ten tɔ dɔw ye sariyaw talen gɛlɛyaba yira la minnu ka baara minnu ka sɔrɔ b'a kɔnɔna na olu ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa u bɛ se ka ko k'a laburuja cogo min na donc bi no walasa ka ko lateliya u kan ka fɛɛrɛ de tigɛ walasa k'olu ma kofɔlɔw wele u ka sigi ka fɛɛrɛ tigɛ a la n bɛ se ka ladilikan laban min da o kan ka fɔ dɔrɔn jama bɛɛ ka i janto i bɛ mana min utiliser tile kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a utiliser ne kɔni ye nin bila sisan n ye nin taara nin san dɔrɔmɛ 2 hali ni butigitigi y'a d'i ma n'i bɛ se k'a k'i kunna parce que o ye ne yɛrɛ ka contribution mais n'i y'a dan yɛrɛ ma hali n ka fɛn tun bɛ mana finma min kɔnɔ n bɛ fɛ sari k'a fɔ olu bɛɛ kɔlɔlɔ de bɛ se ka san 100 yirikaw kɛ dugukolo kɔrɔ donc o b'a to an bɛ an ka dugukolo an b'a kɛlɛ an bɛ an ka sɛnɛfɛn an b'u buruja an ka sɛnɛfɛn n'an ye dangarw la ayiwa o bɛna ni gɛlɛya ye an ka baloko ni an ka dunkafa sabatili kan an ka jamana kɔnɔ o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali k'an ye Almanikaw ka jamana ɲɛmaamuso Angela Merkel kɛmɛ ka munumunu zalo dɔ daminɛ farafinna tile bɛ yanfɛ jamanaw na Senegalikaw fɛ araba utikalo tile 29 Macky Sall ye a bisimila a ka taama in senfɛ a bɛ se Ghana ani Nigeria fana Senegali bɔɲɛ a kuma fanbaw bɛ boli fɛn min kan o ye sɔrɔ binaku yiriwali ye hali n'o y'a sɔrɔla farafinde ka nazara ladonni kɛmɛ gwɛlɛyaba ye nazaraw kan Almaɲi jamana yɛrɛ kɔnɔ Angela Merkel bɛ o deguw kɔnɔ bi bawo wulikajɔbaw bɛ ka kɛ a ka fanga nɔfɛ bi o ko kunga ani Macky Sall ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya sen
senfɛ bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin Macky Sall ma a ka cɛsiribaw la farafina kɔnɔ gwɛlɛyaw la i n'a fɔ Mali gɛlɛya ani Gambi jamana gɛlɛya ka yira Macky Sall la k'a fɔ Senegal ye jɔyɔrɔ minnu kɛ olu la ko u kɛra fɛn ye minnu bɛna Allemagne jamana ma. Maɲɔɲaw la Angela Merkel Allemagne jamana ɲɛmamuso a b'a fɛ Senegal ni Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ don kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna sanni feere nasiraw kan farafina tile bɛ yanfɛ jamanaw na Allemagne jamana ani minnu bɛ jɛla kosɛbɛ o ye a anglais kan fɔma yɔrɔw ye i n'a fɔ Ghanaw ni Nigériaw ni Gambiw n'u ɲɔgɔnnaw ka taa se Sierra Leone ma. Senegal jamana kɔnɔ Allemagne jamana bɛ ka wariw minnu labaara ye o fanba bɛ ka kɛ panneau solaire kow de kunkan san 2016 Allemagne jamana ka wari donne Senegal jamana dafɛ o taari jɔ euro wari miliyɔn 17 na o de kosɔn maa min bɛ lasigidenya la Allemagne jamana tɔgɔ la Senegal jamana kɔnɔ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ o ti bɔli kɛ fɔ dɔ ka fara bɔtaw de kan min bɛ se ka to sanni feere yɛrɛ de bi sɛbɛkɔrɔ Jeudi Allemagne jamana ni Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Angela Merkel ni Macky Sall ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ ani furubato ɲɛmaw fɛnɛ kan ka kuma ɲɔgɔnya dɔw fɛnɛ kɛ. Politiki bina k'u ka Senegal jamana kɔnɔ Parti démocratique Sénégalais PDS jamana ɲɛmaakɔrɔ Ablaye Wade ka fanga ɲinin dɔ a den de bɛ a ɲɛmaaya la a nɔna bi hali n'o y'a sɔrɔla ko den bɛ fanga ja fɛ Karimu Wade de ko don tarata wulada yanfan fɛ a ye bataki dɔ sɛbɛn min senfɛ a bɛ ka Senegal sanfɛ kiiri bulonba ɲɛma mafiɲɛya n'o ye Cour suprême ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ o kɔni kɛn bɛ jamana ɲɛma Macky Sall ka namugulasogo de ye Bajo Camara a ko Bajo Camara bɛ ka fɛn o fɛn kɛ Senegal sanfɛ kiiri bulon ɲɛmaaya la k'a bɛɛ lajɛlen ye Macky Sall ka ko labɛnnenw de ye alamusa in ni o ye uti kalo tile 30 ye sanfɛ kiiri bulonba kan k'a ka jaabi labanw bɔ k'u bi Karimu Wade ka lahala kan bawo a kun y'a yira k'a b'i tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnba kan k'i to Katariyan b'a fɛ Senegal lasigidenso la Kuwait bangera la k'a tɛ se ka sɛbɛn ko bawo ko bololama don a kun jira la k'a fɔ a bɛ san 6 kaso de kɛ san 6 in ma dafa jamana ɲɛma Macky Sall de yafara a ma a b'o bila de rɔ k'o kɔrɔ tɛ ko kasoden dɛ a ko bangera ale tɔgɔ sɛbɛnli min ma kalata sɛbɛnba kan ko sanfɛ kiiri bulonba ɲɛma Bajo Camara ko de ka kɛwale don ni Macky Sall ka laɲini ye ma mina ni bangera Karimu Wade ka tɔgɔ sɛbɛn la kalata sɛbɛn kan a kun wulila ka se kiiri bulonba dɔ ma k'a ka nisɔngoya jira o kiiri bulonba ɲɛma y'a yira k'a fɔ se tɛ ɛ ye k'a fɔ k'a bɛ kiiri in jatigɛ bawo ko in bɛ bɔ ale ka mara kɔnɔ k'a kɛ jamana ko ye n'a fɔra ko lasigidenso ko bɛ ko min na ale jɔda tɛ o ɲɛnabɔli la k'a bɛ taa o kiiri jatigɛ Karimu Wade sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ ka se sanfɛ kiiri bulonba ma ni o ye Cour suprême ye nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɛ tɛna nasɔrɔ ko la tarata a ye bataki sɛbɛn ni ka kiiri bulon ɲɛma yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ lagosi ni sariya y'a yira k'a fɔ i ye kasoladen ye k'i ni kalata man kan banga kɛ i tɔgɔ sɛbɛnli ma kalata sɛbɛnba kan o b'a jira k'a bɔ i sen n'a ye jamanakuntigi sigi kalata kɔni na janko k'a fɔ k'i n'a k'a cɛ bɔ ye. Senegal kaw ka kiiri bulon min bɛ yen ni Khalifa Sall Senegal faaba maire kun y'i bolo mɔnabɔ a nɔfɛ k'a ma jɛ ni kiiri kunfɔlɔ tigɛcogo ye min y'a jira k'a fɔ a bɛ san 5 kɛ bolo mɔnabɔra kiiriso min bɛ ne nɔfɛ cour d'appel o fana y'a jira ka bɛn ni alamisa uti kalo tile 30 ye ko Khalifa Sall kiiri kunfɔlɔ jaabi ye san 5 min bɔ k'o kelen de bɛ da kun Khalifa Sall n'a nɔfɛ maa saba minnu fana minɛna sefa wari miliyari 1 ani kunkanfɛn musaka fana dara olu kun k'o sara Senegal jamana ye kiiri bulon in b'i dantigɛ kuma min alamisa dunya in na a y'a sɔrɔ Khalifa Sall n'a ka labasabaw tɛ kiiri bulon kɔnɔ bawo Khalifa Sall ka labasabaw olu kɛmɛ ka jira kabini juillet kalo tile 26 ko kiiri jɛlen kiiri jolen tɛ ka sigi senkan bilen Senegal jamana kɔnɔ Khalifa Sall ka labasabaw kun y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ ani kiiri ɲɛmaw Senegal faaba maire Khalifa Sall a ka bila barisabu ka da ka farafina tile bɛ yanfɛ jamanaw ka kiiri bulon n'o ye Cour de justice ye o y'a jira a ka dantigɛli dɔ la k'a fɔ bɛnbaliya caman de kɛra Senegal faaba maire Khalifa Sall ka kiiri ko la Senegal jamana kɔnɔ o bɛnbaliya ko minnu kɛra labasaba ninnu gɛmɛ k'u sinsin o de ka ko Senegal kiiri ka Khalifa Sall bila nka kiiri ɲɛma min ni ko bɛ o bolo juge Demba Kandji ale y'a yira k'a fɔ farafina tile bɛ yanfɛ jamanaw ka to ka kiiri bulon n'u don yɔrɔ tɛ Senegal kiiri la bawo u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la Khalifa Sall ka labasabaw y'a yira k'a fɔ fɛn min bɔra cour d'appel maaw da k'a jira k'a fɔ kiiri kunfɔlɔ san 5 kelen de don k'o ma bala u la hali bi sira wɛrɛ min bɛ u ye u k'o ma ko pourvoi en cassation u bɛ yɛlɛ fɔ sanfɛ kiiri bulonba la o kumana hali bi Khalifa Sall ma tɛ se k'a fɔ ko cɛbɔ tɛ jamanakuntigi sigi kalataw la fɔ ka taa fɔ kiiriw jaabi labanw bɔra k'u bi dakuruɲa kelen ni jamana sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême ye dantigɛ kuma min k'a jira k'a fɔ Khalifa Sall ni minɛni de ka kan o b'i ka sen bɔlen ye n'o tɛ hali bi tɔnin b'a la.
Mauritanie jamana kono wasarin sigi kalataw ni meri sigi kalataw kata se marabulu nyama sigi kalataw mo ubi jega ke nyombe sibirinata wasimbe Mohamed Ould Abdelaziz ne alebe jamana nyama yala bi abini ga fanga shitle no ya sorola halibi amma kadi jamana dewnye bawo ni wasade famba sorola fe wale kele meri famba ukasora afe ka yoro bela jele labo na jera ka fwa ka fanga tabulo kadi mowye fanga nyini ndombi kono ndo ani shiginde keme ku kambo ma million gele ani ma ba keme nani nyona olude binatu dongota ni tako fulana nyera la obi buluda septembre kalot le tani duru nata fanga sinamaton wunya nyini chugo bela jele la kalata jetemine ba minumbi bo jensele ke nani na olu ka yekeneka nga umase ka ke ode ko so hadama de nya hagela basaje kuludo keme ka jera ka fo hadama de nya hagete ka jo Mauritanie jamana kono bawo wasablon flana mi wele ko sena o wasa de ngorodo minene do ko datugu ani jiyatle hura kuna foni dilaw minu na menni hukuma ko blogaru subhana manji safe o do fene minen be ko datugu Mohamed Ould Abdelaziz yere jamana nyama akap mau dafara jamana nyama yala amanga samba fla anitani ngonondo aki kambo nga keme ka bugu to okuna mashita do nabini kamo nati ni kambo ayre ko ngeme ka jera ka fat ni kamo ana jamana sharia sumba labatu nga no femo minu mbaka fanganyini ndo kono ulube ka jera ka fo akaka aki kambo fangasina matomi Mauritanie jamana kono ni o Rassemblement pour la démocratie RFD o nyama Ahmed Ould Dada ale dangelike kwasada ina ko Mauritanie ngade bela jere ka wuli kala da inzebe ninga Ould Abdelaziz naka jago ya fanga gwenka bo jamana kuna jago ya fanga mingera sababu ye ka jamana siga sinzabara kono utemene ko fe adabade nya hagela bata jekulu meme wele ko Amnesty International o fene keme ka jira ka fo fangasina mato nyama fula mine me ku datugu kerengere ne nyana mino nye jonya kele bawiye ni o ye biram daha abedi katasa jenyongile mo ulu bela jelebe kasula bi abarata o biramu nyere afene keme ki kamo kabike wasadenye wasadenziki kalata natala Côte d'Ivoire fanga nyini ndo minye yere mahoronya tutige PDCI nani Alassane Dramane Ouattara farale hunde nyonga ka jamana jo kabini Laurent Gbagbo ka fanga bira san 2010 RHDP kono araba uye sigi doke ka jira ka fo ubi anyini kono wari ma nyemo fe mere sigi ani marabulu nyama sigi kalata minu mina ke ukabo ujwa koro ko barasabu kada ka ko labedo be ko uje gerengere ni nyana jamana nyama Alassane Dramane Ouattara yere ya fake Laurent Gbagbo ka fanga nyini ndo Front Populaire Ivoirien mado mo afurumuso be ola ni oye Simon Gbagbo ye amawla doniya ka fo Front Populaire Ivoirien Laurent Gbagbo ka fanga nyini ndo kalata o kalata kera uklale kundo flaye do ba fo amanzendo ala do ba fo andanzendo ala fo Laurent Gbagbo ka bla walegele FPI ma mine ne nga bla ode ko so PDC nyama danga ni oye ari kona beje ka danga ye Maurice ka ko gikawe akwa ba nyini jamana nyama o pe kalata nga bo ajwa koro na manya ka fo olu yeru ni Alassane Dramane Ouattara ka fanga nyini ndo RDRT kangele nabli o yuka la nyini gika weda sira fem mi venemo aya yira ka fo bebe na PDC ni RDR keme ka nyombla fanga nyini ndo minu nganga fara nyonga ka ke fanga nyini njakulu bakelenye ko RHDP o hakelina imase ka dangene maya onata be PDC ma nyema be ma nyema la olu do togobe lisiuka ko kumana ko RDR fanga nyini ndo be ka PDC ma do ndaraki ula jakoya ni baga bagali ka umvene ye kuma do ka sabu ka chama ye ministry Alassane Dramane Ouattara ka fanga kono o ministry minu ndambe utogo soro kalata lisiuka RHDP kono na makeni arikona bedie ka jien gika weya yera ka fo arikona bedie ye o ministry nunu wele afi kwa ma famba ya yera ka fo uluka PDC ya o ba nona o machien wa lutna bo PDC la nga PDC ma minu ndombe Alassane Dramane Ouattara no fe olu ya yera ka fo RHDP ko be sena olu fe wa olu ye PDC tondenye minu mason RHDP ko RDR ni PDC ka fara nyonga PDC ko la unolu bela jele damakaka okmana adishini olu be RHDP kono na manya ko RHDP resigile doni kono wari jamana nyama folo Felix Houphouët-Boigny ka hakilina wi Kenya ka ofe sanve kiri blomba nyema muso danga mi minena araba utikalo tle muga ani konondo abora ka jo kiri nyema nyekoro jaki umino nyeshine do amo oye ka seko bela jeleke da sagulila ukama ko abi de pouvoir wale kele nzale sarabalia lempo araba somada ya vafe abismilale akala pasaba ma bisaba ani mafla olu de keme ka lakoli olu ye korofo dada nyona ka jira ka fo ukama wele kun jaraki kote politiki kala de do lere chama
olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn vale u bɛ sariyaw kɔrɔta ni k'u nɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. James Orengo ale yɛrɛ ye wasaden ye sénateur fangasinamatɔw na ɲɛkun fɛnɛ don Kenya jamana kɔnɔ o y'a ka lapasaba dɔ ye. O ko k'a bɛ faamu cogo bɛn olu ka musolaka in Kenya sanfɛ kiiribulonba yɛrɛ a ɲɛma danga Philomena Mulu a ka wele bɔgɔ jeninen ka k'a minɛ wariko kuma min dɛmɛna ani wariso dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Philomena Mulu a mago tun bɛ juru dɔ de la ani banki dɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Wariso in ye juru don a la a ka wele bɔgɔ jeninen ka o bɛ faamu nka wele cogo in de fɛnɛ y'a dama ko wɛrɛ ye bawo kojugu siya ka ca sariyatigiw bolo kirimu bɛ yen deli bɛ yen. Wariko kuma wariso dɔ ni maa dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka t'o kɛ kirimunko ye sariyatigiw ko o tɛ se ka faamu. Kɔrɔfɔ in sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara f'a ma ɲa. Kiiribulon wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni o ye otokuru ye ci bɔra ye ka cun yorogo kɛlɛyɔrɔ kiiribulon in kɔnɔ k'a jira k'a fɔ kiiri in ka jɔ ten fɔlɔ hakili ka don ko in na k'a ɲɛɲini n'o y'a sɔrɔla a wele cogo o ni jamana sariya sunba bɛ taa barisabu ka d'a kan kirimu bɛ yen deli bɛ yen kojugu siya ka ca nka kojugu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ n'a bila minan don n'o y'a sɔrɔla minanw ye ɲɔgɔn jɛ o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka kiiri kɛcogo gwɛlɛya a kɔni ma kɛ octobre kalo ye bilen bawo yorogo kɛlɛli kiiri ɲɛma maa min na mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn na a y'a ye k'a fɔ fili dɔw bɛ sɛbɛn dɔw la a ko kuma na a ti bila ka octobre kɔnɔ bilen uti kalo tile 30 u ka segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan u ka ko lajɛ tun. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ